Bibi. Naam. Ire bila mai ne wasi ka fuiri fuma ka kunna. E dum me fa mun e famia. I ni te anfe bi anfe ni te anfe i te sigi sam mun e bila. E ma famia sa. Ni furula che fantama. O e problem ne yake. E mun na fanya ne. Anga base on koyo waru ton waru par waru. Mun na ta furula o le kama. Furu ko intérêt ne furuli ma na fa kama. I te ka na fanya ne donc be boka tan ya. Abe ne kuna goni. Sisa goni be chauffeur ko ne la sisa. O doron ali kle fela bala. Chauffeur la mambo me. E refne wandon. Ibene do Jeman do vlog côté là ka akeka flana ta do Jeman jume folo e ta sigile na côté là ni mere mani ngon te muso clanche ni mere bo jume lan la jaga nyeke to wada imam ko bete groupe muso janja fenkele manje o den je asuna che mai ni amambu ni amanja ni tiens là manta ya fa fe bena la che manta ya fa funa suro de yito ko fon ko ina de est-ce que yito ko fo fene mo ko to ko fa wali shini me furama na fenta bolo ne boko di awali be furam fenta bolo ne awo be furam jago ne kele muso fla awo fu be kele ga na démissionné ni ale ka fara ne ga malla ta ebe fam fo madam hero akon te fara ne ga mo di fi je me kulenga la sayere won maro sa o daga dira sunan go ngara am poison avril la sa poison avril okay i madam ne ni furugele ite abeke ateke ni furugele ite funa e ma ko ndori famnya ngone di ali fu e wa ne tranu woro ugaso mumba ile la konde fana te se katani woro ugaso foni ma ile la konde katani woro ugaso ire ga kuma do n'importe quoi ouais est-ce que la tête ntana wo ngufuni ko tento est-ce que la tête wari mene kuna ote kuna mo est-ce que la tête kaso sanga blo ko ne di chewre bo ke ga muso furu mene di ali furu akla kaso jo ka blo o kera mais e fere ba ka tugo me fene ta ke tugo e ma fo poison d'avril ya awambe avril comment me juin ni l'année n'était poison de juin donc il venait furu e de afoya o tugo fene la parce que taram ni furu fulu bo yorom na vraiment awone ba ne ba bo afo ite sima ala ka o kan malik na fo ni ma moteur sanga ma le na mobile sanga ne we bo do Range Rover ou bébé amer de fait amer sanga bunna sa wala bon wache ni drone kada voilà on se relève dans la télé so mani la no malik na foli.tv anga émission duma no yele wati yele ko noté ka on nekile atangi ni ambe yano afana tika fo cheni awte awre be klengan la jawre be shigan laje kan laje fo yan fo awskero la foli bele bayan kanu bagawtay o bien o dangora baw fana bambolo yambi de ina ko ma wa kalama korolen chogomina olu ko ne olu manogo o mako daminei o rebe ga ne tanto gomina fona soro ne de yere ga jalamadi ala e ko nyabe na ala ikane ga jam bay san ga dugu jaga ne buya ga temen ga fona ga tan yere iran nadi tanti ça va e rebe ga siro no ga ne jati ke folo a jobilo ne ni ke fo e se kam so wara furu ke to nyara la jela ala kana to ga nyere into ga ko fela ina jere ita ga nyara la je ite se kam so wara furu ke to ni me ana la ga ko mene ko fene te kuna ne ibati abedi la meta chiffon sangadu o daga dila chiffon ni men ke tanto yoro problème voilà tono kan memi anti kan memi madame na gauche ou à droite bon mi ni reja mi mana ne ja ante choge priorité ay mzo okay ma foga tene fura ne ma mera la ma fam ten ni ngabli e de la tegolo de du sega me hin la me don dima e dan ya okay problème tala tanti ay way ti to duma ni jam duma nu fa na okay ne to ko Bintu Keita nte se ka bere fam parce que ne re do ko noy nte se ka bere fi o ko no echi Bintu Keita bon Bintu Keita bara en cadre kono na to ko foi comédien to ko foi tila si bibi donc awa sketch ko ni fa ona o bi wole de ko bibi okay tono oui kan memeda kan foiti e ba kan don rafi adin nen tra Senegal wa fa ko tubabu yoro de chantia o wa fa ko urujo la jina ko be grine ko ri ko dime kuma ya donc olu be to eno hakili ba to da fa okay voilà ti to duman jam duman ifana bonne to Omar Traoré okay i be se ki dalo i comédien to la ko fanya bon Omar Traoré après Soumala Lafri Tiens ni to ko in jatimine Omar Traoré jatimine bi tila kana Soumala Lafri ya kono Umaru Soumala Lafri Traoré ok aya be di détail là moi era to Soumala Lafri choisi
no fori na ngate bon ili afei mena e fe be le fe sa mo ala nyara ni sumala era bole no fola anyara ni sumala bole no tala nye bala fini ko jurflen ko ichado adoya ndatala wakashi adegenena mafi ko mso buka dabla malla yambli nayi buka fin drone nayi mama sita ibasiri gijabati abana ukile we ro bola de madola souvent dinabe yikalo la de ay de lega danga to la fudu ni kalo jala ala ganya gada amina abi janfe mimi ni re jadro toujours bon ne re talo ne ta ko temna ni aba katene furu ere be ka ne doya est-ce que ne taw yere nyingali yere to yere souvent ay ale be ka mi jati sa souvent ne musodi ne enana ne ka parti fait kanit ne gane abse ne be nyina ngo bon ne tara le ka parti fait muso be kiliare ouais pourtant man yeta ay ma bolo ka ta fait awaka ne afa à côté il a melente ambi peut-être il jore mo keleme ano be soila jo cameraman problème fo itala wala sumala la free importante amna yingal dama don ten wila na tegi mabashi sumala la free ni yere sanjole bara ngono bon ne bara ndamne a jusqu'à 2012 kado 2013 kono donc never sans connaître expérience au début là bon nti se ka foko experience bena ne bara ndamne ne video kele video fla après ne ajo muna yajo voilà souvent en reba foto ko mi deme bagata na quoi mugo ibe deme fen na ibi se ka chesir soro kono al ni mugo mi deme yere dusukun gi deme folon quoi o kono wechi bon souvent ne rep me video ke ne munu tumake bena na commencer ka bla bon ni baraka nyogo e bara bla koni toujours figi chesri ka baraka kelena bon après ne na voyage damne ne grand frère lu ka konyo do me ga ke na fo kronfe jamana nu ne tara oro na bon ne bora au voyage là ne na souvent video do ga rambulu do ni folon clara ka voyage wora au buluda ina fo la jine enfant nu fene fe bon na lola après nyaye video kanu me ka dona ngotu bon musique fene kanu me ka dona quoi nya blanc kuna est-ce que ne retiki rapper ya ou non fait mes vidéos refene beno do ne la ka teme rapu quoi bon wati be kono kabiri nga dogon fene ne be doni ke sabula a on ere du dongela di il jo technicien me clara son ala ebe pas do OK y a pas de problème ne ere tu dongela e ne ni wizi ni mo chama pu me donge film solo élément ne no lu be pu me barake souvent wasro ba fo ko petit va bon wasro ulu be me la gade de tume musique là check cela do la gade ka check cela do wizi sega kata ji tout bon wati domba kontina fene quoi c'est ni bara ni ay bara la netiga tu sais netiga deme ou vient feno ne ba minen dusuguna fo ne gen kere kan no bonna mais ma wuli ka se mo horoban do ma obe se ki jogoro ma don tintin to gomna bon souvent bon ni ma kala nga se rodo la ni go ko ve ni do fili kono toujours de kata bon talo mo ba la bi mais se ka fi alu to ko sebeni utado ouais mais lu avancer la kono ouais weche mo ba hire la keti avancer bon abe dépend mo yere ke walidi la o kono wechi te iga quartier la munu be no lu keri fe il est avancé bon no lu maki fe était avancé tiare la alanga musokorobo olu tumene wele hali uga kono ko kena kwa hali abe domine ko bi olu be ne wele uga kungula kwa ngata ka doro hali ni meta ka ta don ne re ko kunye don bla o maso toujours fone ka ta donne ke olu la ni soja malu la me imursi fitininge me bo mita mais ame domine ko min bi abi chiko di bolo bon ame domine ko bi ma fa alhamdulillah ala ni ci souvent kado 2015 kana
conseil kana fo sisan ni zana nu yɛrɛ ɲɔgɔn hali ni zana nu petit zana nu ne n'olu de ye baara daminɛ fɔlɔ ne n'olu bɛɛ ye ɲɔgɔn dɔn a kɔni dɔn quoi sabu ne ye dɔn dɔ organiser ne terikɛ jiji dɔ wele olu zana nu bɛɛ tun bɛ baara kɛ o don an nana don ɲɔgɔn na ye an ye numéro ta après ne bɔra voyage dɔ la ka na laban na ne ye dɔgɔnɔ junior wele n ko bon n ko a ka di ne ye an ka ko dɔ organiser sigida yɛrɛ kɔnɔ quoi souvent ne bɛ ka ko dɔ jateminɛ dɔw bɛ yan fɛ dɔw bɛ yan fɛ dɔw bɛ yan fɛ comédie kɔnɔ bon tiɲɛ yɛrɛ la ne ti comédien ye i n'a fɔ ka se o degré la mais hakilina min kɔni bɛ ne la ne bɛ fɛ an bɛɛ de ka fara ɲɔgɔn kan an ka kɛ kelen ye sigida la pour que an ka se ka bɔ quoi karisa ka ko an bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ quoi i m'a fɔ ma n'aw jɛra ka ɲɔgɔn kungo kɛ o de ka di kosɛbɛ u ko problème t'a la k'an ka ɲɔgɔn ye bon ne wulila ne yɛrɛ déplacera ka taa o y'a sɔrɔ ne bɛ n tɔgɔma sen na ne bɔra n sen na souvent ne ka yɔrɔ bɛ fɔ Samaya de ne bɔra n sen na ka taga fɔ Wɛzɛn ka t'u sɔrɔ fo Merida la an ka kuma kɛ après ne ka tila ka segin sen na o kelen na bon Ala nana nɔgɔya n dɔɔnin kɛ n grand frère dɔ bɛ yen o ka moto dɔ tun bɛ yen o n'olu bila an ka disposition kan quoi souvent o fana ni dɛmɛni ka d'a ye mais moyen ba fana t'ale ye quoi bon ne bɛ to ka t'o la an b'an ka VV kɛ ne b'u ta kuma dɔ la an bɛ taa fɔ Kalaban ninnu ni fɛnw na an bɛ taa ciw bɛɛ ɲɛnabɔ an ka tournage ni fɛnw bɛɛ kɛ après an bɛ na ne bɛ t'u bila u ka yɔrɔ la ne bɛ segin ka taa n ka yɔrɔ la ok n b'a fɔ ma mais e yɛrɛ ni i ye ni sanba in kɛ baara in kɔnɔna na i ye mun faamuya comédien ko la comédie yɛrɛ kɔnɔna na e ye mun faamuya la i ɲɔgɔnnaw fana cɛ la bon ni n ko ko n ye fɛn faamuya la n bɛ se ka fɔ n ye dɔ faamu ma dɔ faamu quoi souvent n ye idée dɔw sɔrɔ comédie kɔnɔ i n'a fɔ n bɛ se ka ni yɛlɛnna hali ni yɛrɛ la yɛlɛnna chaîne sanfɛ sisan i kan ka ko dɔw kɛ fɔlɔ après ka humoriste daminɛ wala olu position ka sɔrɔ ka humoriste ni fɛnw daminɛ o base n b'a fɔ bi u caman bɔra Zɛgɛtɛ Petit Zana la quoi olu de y'o caman kɛ bon souvent hali sisan courage caman bɛ ka don ne la comédie kɔnɔ Zɛgɛtɛ Petit Zana dɔgɔnɔ kɔni junior ale ti yan ale bɛ kumantugu bɔ souvent olu kɔni olu de tun bɛ courage don na toujours hali n'a nege bɔra ne la olu de b'a nege don ne la bon n b'u fo fɛnɛ kosɛbɛ olu ka cɛsiri la quoi k'an bɛ Zɛgɛtɛ fana fo ka waleɲuman dɔn ale yɛrɛ de bɛ ka kɛ sababu ye ka comédien caman lase ne yɛrɛ ma foli belebeleba y'a yɛrɛ ta ye plateau in sanfɛ ok an bɛna tanti Joli la ayi n'i kɔni ɲɛsin ale ma dɔrɔn ale bɛ yɛlɛ hali n'i m'a tɔgɔ fɔ ɲɛngoyaba de bɛ ne la e delila sa n sɛbɛla ɲɛngoya bɛ an bɛ ɲɔgɔn bolo an bɛ ɲɔgɔn bolo ok problème t'a la tanti Joli ko Bibi ok Bibi kan jumɛn min non kan fosi tɛ yen munna e ye Bibi choisi i yɛrɛ la bon comme ne tɔgɔ ye Bintu bon depuis école la dɔ b'a fɔ Bi dɔ b'a fɔ Bibi bon comédie fana de ye ampleur tɔ di Bibi ma voilà Bintu abréviation dɔrɔn ok Bibi yalima i donnen nin baara in kɔnɔ i y'a san joli ye bon à peu près an bɛ se k'a fɔ ko 4 ans parce que ne ye daminɛ 2017 ans 2017 waaw i ye formation dɔw kɛ bon n ye formation kɛ sinon ma conservatoire kɛ ma INA kɛ voilà ne ye droit de kɛ maîtrise yɛrɛ bɛ n bolo droit la voilà donc 2017 la n terimuso dɔ tun bɛ yen nɔ an bɛ droit kɛ ɲɔgɔn fɛ ne nana ye n tɔgɔ ka nin fɛn ye réseaux sociaux sanfɛ donc ne y'a contacté ne ko karisa a ka di ne yɛrɛ a ko problème fosi t'a la k'a bɛ ne bila ka to ka chef fɛ yen tu vois donc a ye ne bila ka taa yen lui-même il s'appelle Hamza guinéen de don donc ne taara fɛ yen ne y'a yira la k'a fɔ n ko vraiment baara in ka di ne ye mais ne ma conservatoire kɛ ma INA kɛ est-ce que ne bɛ se k'a kɛ a ko problème fosi t'a la ko ni courage bɛ na mais au début ne tun bɛ maloya vraiment n tun bɛ maloya ni n bilala i dɛsɛ k'a kɛ au début donc Ala n'a yɛrɛ ka cɛsiri fɛ n ka foli belebeleba b'a ye a nana courage ta k'an former bon hali ni n tɛ se n bɛ se k'a fɔ n bɛ n débrouiller dɔɔni parce que caman bɔra n ka complexe ni n ka timidité ninnu ni stress ninnu donc an y'a daminɛ o kɔnɔna la jusqu'à certain niveau a nana kɛ baraɲɔgɔn i b'a dɔn n'aw bɛ jɛ la a bɛ se ka kɛ kuma dɔw ka di kuma dɔw gɛlɛya bɛ don aw ni ɲɔgɔn cɛ donc o gɛlɛya nana don an ni ɲɔgɔn cɛ bon n tɛ se k'a fɔ k'an taara mais an ye sira dɔɔni bɔ quoi an nana troupe dɔ former an yɛrɛ ye jusqu'à ce que ni Zɛgɛtɛ nana ɲɔgɔn dɔn ani Isa Kulubali yɛrɛ Jawara donc ni mɔgɔ caman ye ɲɔgɔn dɔn a kɔnɔna na ni mɔgɔ caman fana bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a kɔnɔna na courage a bɛ ɲɛnabɔ n'Ala ni kira sɔnn'a ma mais pour que e droit to yen ka na comédie kɔnɔna na bon
dans la vie bɛɛ n'i ka plaisir sinon droit fana a ka di n ye toujours a ko bɛ n kɔnɔ yɛrɛ hali ka taa spécialiser voilà dans les jours à venir mais i b'a dɔn Mali kalanko filɛ nin ye bon n t'a fɔ ko i tɛ kalan ni wari t'i bolo mais ni moyen ba ti a ma nɔgɔn an fitinin a tun bɛ fɔ an ye ko ni wari t'i kun k'i tɛ kalan an tun bɛ kuma in kɛ manamanakan ye parce que pour nous kalan kun ye dɔrɔn leçon ta ye mais jusqu'à ce que n nana dɔn k'a fɔ vraiment ni wari t'i kun filière ɲɛnama dɔw bɛ yen université privée ainsi de suite i tɛ se k'a kɛ donc c'était juste a bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ n'Ala sɔnna k'a bila kɔrɔ ye aw kana bila bana amina yɛrɛ Ala ka haminanko bɛɛ nɔgɔya ko comédien kɔrɔbaw fana k'u hakili to comédien fitininw na o tɛ ayiwa o fana k'an jukɔrɔma tinti dɛ vraiment o fana k'an jukɔrɔma tinti sinon ko in kɔnɔna a ma nɔgɔn Bibi yalima e ye degun jumɛn sɔrɔ du kɔnɔ i dontɔ baara in na yalima i parents bɛ jɛn n'a ye wa ou bien bon ne ye baara in daminɛ a bɛ 2 ans ka sɔrɔ ne parents t'a kalama n bɛ taa fɔ aw ka so ayi sisan u b'a kalama u tɛ foyi fɔ hali n'u b'a n bɛ taa dɛ n ko Ala n k'a ye dɔɔnin fara a kan sisan ni fɛn bɛ maman elle est démocrate ne ye fɛn fɔ ale tɛ foyi fɔ n bɛ taa f'i fa ye mais a balila la bon papa il est décédé après waaw mes condoléances merci beaucoup donc wagati min na ne yɛrɛ mama nana bɔ a kalama a balila la a ma digi a la mais a balila la parce que vu que ne bɛ maloya hali n ja ma ka na ye ko a yɛrɛ ɲuman ko ka na ye ko ne bɛ catiri tourner a balila la quoi mais parents ta kɔfɛ n bɛ se k'a fɔ n ye difficulté dɔɔni sɔrɔ yɔrɔ tɔw la tanti tonton ainsi de suite parce que au début mɔgɔw tun tɛ k'an apprécier c'est pas parce que ko n tɛ se n ka baara la mais n bɛ se k'a fɔ Mali ko tagabolo bɛ cogo min na parce que bi Mali kɔnɔ yan an bɛ se k'a fɔ ko jatiri bɔlaw bɔ juste pour ne pas dire que u jatelen tɛ mais kuma caman bɛ fɔ an ma surtout an musolakaw ni kuma caman mɛn tulo la mais o si m'an décourager dɔw b'a fɔ jatiri tourner ye mɔgɔlankolonya ye dɔw b'a fɔ mun na e ma se ka baara wɛrɛ ɲini min tɛ jatiri tourner ye dɔw fana b'a fɔ ko sungurubaya don bɛɛ b'i ta fɔ mais minnu bɛ sungurubaya yɔrɔ in fɔ ne bɛ n kanto bon est-ce que mɔgɔ tu as besoin ka kɛ sunguruba ye jatiri kama ni jogo min b'i la depuis so i n'o jogo de bɛ bɔ kɛnɛma sinon jatiri tɛ mɔgɔ tiɲɛ baara fan o fan bɛɛ n'i ka baara de don a kɛra jatiri a kɛra baara sugu o sugu ye n'i tiɲɛna i tiɲɛni de don sinon carré kɔnɔ musomanin caman bɛ yen bi olu ye n'importe quoi kɛ ka sɔrɔ elles n'ont pas besoin ka t'u jɔ caméra ɲɛma quoi donc o kɔni ye ne ka slogan ye ka fɔ mɔgɔw ye ni min ye min fɔ ne tɛ mɔgɔ si jaabi n ko bɛɛ k'i ta fɔ mais bi kana ye o mɔgɔ kelenw caman de bɛ tila ka ne ka jeu u sigi a yɛrɛ tɛ fɔ a dɔw kɔ yɛrɛ n'an taara kɔɲɔyɔrɔ ni fana n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen minnu tun bɛ ne saboter au début olu caman fɔ i tɛ ka jatiri kɛ i t'a kɛ ne b'a fɔ k'a tɛ ne kɔnɔ k'u ka yɛlɛ réseaux sociaux sanfɛ donc n bɛ dɔw ka téléphone n b'a ɲɛ yira dɔw la n b'a fɔ yɛrɛ n ko dɔw k'u renseigner n k'u b'a sɔrɔ mais o si m'an décourager donc ne don ne tɛ n b'o ladilikan de di bɛɛ lajɛlen ma baara n'i y'a kanu n'i yɛrɛ b'a dɔn i ka bɔ bɛ baara o baara la kan'a to mɔgɔ kuma ka i ka o baara sa kan'i ta mɔgɔ kuma fɛ n'i b'a dɔn i bɛ se k'a kɛ a kɛ fɛn bɛɛ début ka gɛlɛn fo si tɛ i k'a daminɛ ka nɔgɔ mais tagalen ɲɛfɛ minnu bɛ i dɔgɔya olu yɛrɛ bɛ tila ka na tugu i kɔ tuguni kɔnɔna na sisan e yɛrɛ bɛ ladilikan jumɛn di comédiens i ɲɔgɔnnaw ma ni kɔrɔbalenw bon n bɛ min fɔ kɔrɔbalenw ye halisa u ka essayer u k'u kɔfilɛ an na puisque caman fana b'a fɔ anw ma k'an ye bɔlɔnkɔnɔmɔgɔw ye c'est à dire an ma INA ni conservatoire kɛ donc u tɛ an jate catiridenw ye o ye kɔrɔbalen dɔ ye n m'a fɔ a bɛɛ dɛ mais dɔw ka idée ye o ye mais o t'a la mɔgɔ i ma fɛn dɔ kɛ mais a t'i bali k'i tɛ se ka fɛn dɔ kɛ quoi surtout bi Mali la yan kalan caman bɛ yen i t'a kalan kɛ mais i bɛ se k'a baara kɛ baara yɛrɛ ye courage dɔrɔn de donc n bɛ min fɔ anw génération ye a ka di mɔgɔ min ka don catiri la moi je conseille pas ko mɔgɔ k'a dabila au contraire ne bɛ encourager baara min ka di min ye dɔrɔn o kɛ kana mɔgɔ kuma lamɛn parce que bi n'i ko i bɛ taa mɔgɔ kuma fɛ n'a donna hali e n'i kana fini caman bɛɛ ka fisa ni fini in minɛ n'i ma kunna ja i b'a bɔ k'a fili k'a sɔrɔ fini y'i minɛ kojugu donc ladilikan o dɔrɔn de ye quoi n'i bɛ min na dɔrɔn ni i yɛrɛ b'a dɔn min man ɲi o to yen mais n'i b'a dɔn côté min ka ɲi a kɛ kana mɔgɔ kuma lamɛn minnu b'i décourager ka n'u lamɛn des jours à venir hali n'u ma siri la mais olu de bɛ tila ka tugu i kɔ a baara kelen na merci Bibi i ni ce i ka kumakan duman na aw sɔgɔlen don aw ka téléso Mandi la Mali kunnafoni point TV Sumala Lafili e y'i jɔ ta e ko k'e tun bɛna rap de kɛ yan ouais bon e bɛ se rap la o fɛn fɛn ka di ne b'a kɛ e ka rap dɔ kɛ tan a fasa kana da kan to dɛ n'i y'a fasa da i bɛ bɔ so an b'a fɔ ko kamera k'i tigi ok ça faut pas ten wa kana fasa ɲagami fasa la awɔ ayiwa bon ne yɛrɛ bɛna kɛ cogo di sisan a fila ta ɲɔgɔn fɛ ou bien ne de ye muso fɔlɔ ye ka ni kɔnɔ ta tiɲɛ yɛrɛ la an t'o bɛɛ fɛ sa Siti o da a bɛ se ka ko ye i bɛ Siti foto yɛrɛ diɲɛ bɛɛ bɛ min dɔn
Awo Mali kunnafoni TV. Okay. Ko Bamako ka di, ngo Bamako ka di, Mali kunnafoni ngo TV ka di. Ni min bɛ baara de kɔ, I bɛna I bɛ bɔ sanfɛ. Mali ni kɔnɔya bɛ ni daga, fana dencɛ ni taya daga. Ne ma se mɔgɔ ma, bɛɛ bɛ de fɔ ne ka nu balo diɲɛ jigi ye. Ne bɛna kasi. Kana kasi, kana kasi. Kana kasi sa. Ayi de de la. Ou bien il ko sinamuso jugu de. Ayi. Jamandadi. Mais mun yɛrɛ raputo in ka don kado comédie la. Bon bɛɛ ni kanu fɛn de don kosɛbɛ yɛrɛ yɛrɛ. I bɛ taa sɔrɔ fɛn fila kanu b'i la. Mais kelen kanu b'i la ka tɛmɛ kelen kan. Awɔ. E ko k'e bɛ se dɔn na. Bon ne y'o de f'i ye sa. Ne bɛ tila k'a fɔ technicien. Ni fɛn o fɛn ka di ye. Ni fɛn o fɛn ka di ne ye. E yɛrɛ tɛ dɔn kɛ yan. Ne tɛ se dɔn na dɛ. Zɔrɔbɔtɔ. O kelen kɔni. O kelen kɔni. I b'a dɔn. I b'a kalama Salo. Ne taale Lajinɛ waati min na o tun b'a fɔ ko Mali lafiri Mali lafiri Mali lafiri. Fitini fitini dɔ bɔra dɔrɔn k'a bɛ zɔrɔbɔtɔ dɔn dɔrɔn a ye kari-kari dan dɔrɔn a nugu bɔra ka bin. Ayi nin fɔkun de ye ne ma wuli ko zɔrɔbɔtɔ sɔrɔ ne nugu ka bɔ ka bin. Ayi delila ne m'o fɔ dɛ. Donc e sago ye ne nugu ka bɔ ka bin o tɛ. I nugu bɛ bɔ ne ta ɲɛ. A bila i kunna k'e ye muso filanan de ye muso filanan ka di cɛ ka. Ayi e ta in ye contraire de ye. N'i bɛ ne fɛ i bɛ nin kuma i b'a to i kɔnɔ ne nugu bɛ bɔ ka bin i nugu bɛ bɔ ka bin ka tɛmɛ. Bibi na n ka den ka kuma dɔ f'i ye a kana bɔ a kalama. A fɔ. Nin to yen n bɛ k'a nɛgɛ ni o. A banna. N'i ye kɔrɔfɔ Ala ka bakɔrɔni n'i kɔrɔfɔ. Ne b'i kɔrɔfɔ sa. Ne y'a fɔ a ye de quoi. Bibi kana mɛnɛ ne y'a fɔ a ye de ko n bɛ kelen de fɛ. Bon pour que a tɛ se k'i pɛrɛn k'o fɔ. Bon ko wɛrɛ de fana ko bɛ kɔnɔ o la dɛ. Sinon a ye fɛn fɔ ne ɲɛna o fana ka jugu ne ta in ye. I sɛbɛ la. Ko ni ne tɛ k'ale tɛ muso si fɛ. Ne bɛ gɛn o. Wa ne m'a fɔ dɛ ne da de y'a fɔ. Voilà Sumala yalima e hakilina jumɛn sɔrɔ Mali kunnafoni mɔgɔw ka nin weleli in na. Bon ne ye hakilina caman sɔrɔ a kɔnɔ. Souvent nin ye an yɛrɛ lancé tɔ de ye quoi. Kosɛbɛ. Mɔgɔ caman an dɔw bɛ yen an ka vidéo ma se yɔrɔ dɔw la hali ni vidéo dɔw bɛ se ka se an bɛ se ka kɛ an yɛrɛ bɛ dɔn nin dɔw fɛnɛ fɛ ka taa quoi. Souvent an bɛ foli belebeleba dɔn aw yɛrɛ ma ni cɛw ka baara la ani cɛw ka cɛsiri la. Amina Bibi. E kanubagaw e bɛ foli jumɛn d'u ma? Bon halisa ne bɛ foli belebele di n kanubaga kelen na bɛɛ lajɛlen ma parce que mɔgɔ mana kɛ cogo o cogo i tɛ diya bɛɛ ye i tɛ goya bɛɛ donc hali ni ma ni mun ye m'olu fɛnɛ fɔ. Ok problème t'a la bon a b'aw jija e bɛ comédie la nin bɛ comédie la fi sabililayi ne e donna théâtre kɔnɔ fi sabililayi jama o ɲɛ bɛ na dɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ théâtre la a y'a kɛ Ala ni Ala kira kama hali mɔgɔ ma deli ka ne wele ko Funɛ ko na hali ka taa théâtre dɔ bɔ n ka yɔrɔ la a ye hinɛ Ala kama a ka to a k'an wele Ala kama. Ok problème t'a la o kɔni n'o ka di ye. Funɛ bɛ nin lancer. A ye n b'aw deli. A ye n wele. Ni lancer le. Aw tɛ ka fɔ awɔ yɔrɔ mɔgɔ caman ko awɔ yan nɔ ka taga o m'an wele dɛ. E Ala an tɛ taa ka Bibi n'an sera so bi an b'a wele quoi. N t'a dɔn n'i bɛ Awa ni Kalifa lajɛ. Awa ni Kalifa awɔ femme fonctionnaire nin fana ye image dɔ ye ka yira hakilila jigila femme fonctionnaire Awa ni Kalifa la donc a b'o fana la bon a filɛ fɛn bɛɛ ka jugu e sinamuso jugu de e ye théâtre kɛ ne ye théâtre kɛ donc i b'i ban ka ne wele i bɛ taa bɔ télé ni fɛnw na ne sigilen bɛ yan nɔ ne sigilen bɛ yan n tɛ n tɛ a fa ne y'a f'i ye i ɲɛ bɛ nin na. Ne kɔni ne tɛna kelen na bila ka kelen to. Wuli ka bɔ yan wuli ka bɔ cɛ n'an fili. Cɛ bugɔ ma ɲinɛ n'o kɛra denw tɛ barika dɛ. N bɛ kasi to sini na. Si to sini na. I m'a fɔ k'i bɛ technicien k'i ka son labɛn a bɛna dɔn e bɛ dɔn jumɛn kɛ. Ko ka dɔn jumɛn kɛ la. E yɛrɛ bɛ fɛ ka jumɛn kɛ sisan. Technicien. A kɔni kana kɛ zorobo tɛ sinon ale bien de. Ale ma fɔ ko dɔn nogo binna wala ale. Donc ne yɛrɛ de ka dɔn kɛ sa o de ka di ye. Awɔ. Ko tubabu b'a fɔ ni muso sugu de ma ko ti parti para pas non. Mais curiosité tɛ an fɛ ka confirmation de sɔrɔ k'a dɔn. Ok y a pas de problème. Technicien. A ka jumɛn de k'a la. Min mana yɛrɛ ja. Hali n'a ye karangara kurungara girin kran. Ne b'a karangara ka kurungara ka girin kran. Ayi bɛ hakɛ to i b'an ka plateau jateminɛ y'a mɛn. Ayi. Kana to ka karangara ka girin kran. Ne ma taa plateau sanfɛ ko ne m'a bɛɛ yɔrɔ kari ka taa so. N b'i deli Ala kama. Ok n bɛ juru de ye ta. I bɛ juru don o la. Technicien. Bon san n'o cɛ
Mais be fe gi ɲininga lola. OK. Na te ke basi. OK. Mais était troupe do la troupe munu la ko doni ndo Sumbala. Groupe Sino to kom bila to ko kadi toro. Na fo groupe chugodi e suud men jume. Bon mo ko chama yuta soro be yela bukula we se wa yiri ban na obe fen. Bon ne rebe groupe kilimina. Oui, c'est que tu as groupe. Oui, ni c'est que tu as baragé en fait. Ça c'est très bien ça. C'est que tu fana letijo. Machete jo e fana go troupe kilina. Si ne bola mene be fen chamana. E be fen chamana. Jumani jumani. Ga troupe be malikukura. Malikukura. Voilà, phrase que tu as. Comme ya fe chum ni mo chama fana be barawe nyo. Awo. Parce que al ni ar fene te me barawe ro ke fana mi be ari. Je suis hôtesse, je suis agent commercial aussi. Ni agent sou be barawe nyo. Hein? Kana ta Ameriki ganto ine. Non, ne meta mi blanc valise. Ne be ko valise wa valise bleu ne be ko wono ala ati gele ya yere. OK. Technicien so ma soro dia. Me bugore. Iche, ko yo barare. O barama robin. Solo. Ite na musique soro. Technicien musoro bogone nyina. Salo akara menyina ne amengo ale tara en fait. Fan Travail kunguruna tena nyina fo sanore Sumala iti sabali ne ma fore ne dade afo ite sabali ne pa don to ne afi Sumala te ife fe me ite ne fe ne mo fore ngone dade afo mo da be fe mo ere be fem fo sara asura masiriera ngani ntife ai ntife furuma bo me bo masa e globe na re bibi donc ne de bo moyi ne de demzeni no mo me bo masa so bo mo te demzen ta sa no e jume mo de be so bo mo du mo de bo mo sa oui we ga demzenu de be bo makala man Sumala ere te troupe do créer yere ya ou bien au fonti la folo ko ke bon demzen do be mbulu awo ni munu be ga barake mo ko dama do nyo OK. Souvent bise ka fo yɛrɛ ani bɛ baara kɛ radio la olu n'a ɲɔgɔnna ninnu a bolo la n'a fɛn man ca ni sudeli m'o kɛ kɔni ka métier yɛrɛ sudeli souvent n bɛ baara kɛ radio la chez ne baga chaise dɔ karilen n'a sɔrɔ an bɛ se ka taga n'a ye ayi ne bɛ mɔgɔ de sude ko ye ne tɛ chaise sude dɛ i bɛ ɲa ma comme nin ye muso fɔlɔ i bɛ nin sude fɔlɔ ne ma kari i bɛ sɔrɔ ka turu se bon ne yɛrɛ ma kari bon i b'a kalama an bɛ gɛlɛya quoi a ko me kari a bɛ kari k'i sude ale ka bon quoi ale ka bon ale ka ca sisan ne bɛ fɛn e ye min fɔ tan ne don ale de y'a fɔ ko ne k'a fɔ ale de y'a fɔ ale de y'a fɔ ale de y'a fɔ ale de y'a don ne da kɔnɔ ne yɛrɛ m'a fɔ n'a ka ɲi i bɛ mun nɔfɛ OK e bɛ tila ka boli e bɛ tila ka na ne nɔfɛ n tɛ boli i nɔfɛ e y'i jɔ y'a lajɛ awɔ voilà n bɛ ka hinɛ a ka plateau la o technicien n'a figi i bɛ bɔ ka sɔrɔ kɛnɛ ma ne m'a fɔ dɛ e de y'a fɔ wala ka hinɛ an ka plateau la kɔnɔ in yɛrɛ bɛ ka funu tɔ ni ne yɛrɛ ye n ka cɛ ni ne ye n kɔnɔ funu salon ne ni musokɔnɔmaw taara concours la ne de y'a kubu tɔ i jiginna den yɛrɛ min bon den kɛra 3 ne mais a y'u turu fa fɛ a ma kɛ k'u tun bɛ ka kunkolo misɛnnin concours dɔ organiser Mayamugu la o mun ka kan ka ekɔliso da yɛrɛ de la quoi n'o cɛ tellement que cɛ dɔ kunkolo ka misɛn hali bi o ka bon n'a kunkolo ye o ɲɛkisɛ ye ɲimi ye sa a bɛɛ ni k'i cɛ tɛ ka da o la ayi parce que maro ngum na o ɲɛkisɛ sisan nɔ o ɲɛkisɛ ye ale le fait qu'ale sɔnnen don a yɛrɛ k'ale kunkolo ka misɛn ko bi donc concours tun ma sera ale fari ale ci san ka taa sugu la non ale ye nerveling din ba bɛ ci non a yɛrɛ ka ci tɛ wuli mɔgɔ concours mɔgɔ bɛna kɛ concours premier ale taara sugu la ale segintɔ cɛ ale ni dɔ bɛnna o kunkolo n'i ye bi tila 4 ye o y'o de ko ci n ka cɛ ko i fana kunkolo bɛ taa nin yan ko makɛ de kɛra premier donc hali n tɛ kun bɛ fɛ yɛrɛ ɲɛ b'a la hali mɔgɔ ma kɛ lɛ 10 premier kɔnɔ yɛrɛ ko maa ko premier kunkolo bɛ min k'o bɛ k'a ɲini a kɔnɔ halisa k'a ma ye ale ko ko jago ne kun tɛ ko ale kun tɛ kɛ san premier kɔnɔ ale sɔnni diya yɛrɛ voilà an bɛ segin k'an kanubagaw fo olu minnu tɛ sɛgɛn an lajɛli la o tɛ sɛgɛn an lamɛnni la an bɛ foli belebeleba d'u ma mais Sumala Lafiri mɔgɔw ko k'u bɛ fɛ i k'u layɛlɛ an k'o kɛ k'a kun cɛ OK i ni bibi o tɛ yan n sen t'a la e t'a la ne ma e bɔra sinamuso juguya la awɔ a ka ɲi cɛ Mali ni Lajinɛ ka jeu bibi n t'a dɔn n'i y'a lajɛ
o be fone quoi fa kɛra 1-0 o don ni mun yɛrɛ dun sigilen tribune sanfɛla la merci bon o don o y'a sɔrɔ an bɛ so an bɛ ka télé filɛ o ne tonton nana ka bɔ village la dɔrɔn a joilenba a donna dɔrɔn ka safinɛ minɛ ta ka don ɲɛgɛn na k'a b'i ko sɔnni sera dɔrɔn jama ko ko e bi ne tonton bolila biribiri dɔrɔn ka furukiya ta dɔrɔn ka fili a kan na k'i boli ka na ka n'an sɔrɔ télé kunna i b'a dɔn ne ye denmisɛnnin mɔgɔ sɛbɛ ye sa ne sina ka wuli jama ɲɛfɛ dɔrɔn ko tɔnɔ k'i t'i ni sigi ale ko han n den ala ka barika don la ale gorola dɔrɔn ka furukiya ni cɛ dɔrɔn k'a b'i sigi dɔrɔn ale ye biri dɔrɔn jama ko a ye furukiya bila ko tala dɔ wɛrɛ fɛnɛ donna o y'i bɛnkɛ de don wa ne tonton ne don i tonton de don ok i video in tɛ a n b'a ta n bɛ taa yira a la ayi dɛ ale sara o hali n'a n bɛ taa ni yira nin na i b'a dɔn mɛlɛkɛ min bɛ k'ale garder o ye oromo casque de hali ni oromo casque don ok voilà ko an bɛna émission kuncɛ k'an ka yɛlɛ dɛ ok k'an ka yɛlɛ awɔ ayi ne tɛ yɛlɛ a ka ɲi parce que ne tɛ ka yɛlɛ ne b'aw lajɛ fɔlɔ de o i bɛ yɛlɛ de an ka taa an ka taa an ka taa yɛlɛ fara i bɛ yɛlɛ